Rabbil alamin bamana André Traoré kolokani kaw kachebo ibedi mandorata na ablay kati kaw kasibi yoro ko chibodi amela tano baba kaw ka barakela wa abedi bo bedo kledo André am sigileno kati am barake bomako radio kledo la ibo kolokani abo kolokani André ko dofa do korake do donge do dogoni do brange ko nyebo chokola o chen ko gulu nyona tasoro fengele mo chama misika ye chuko yika ye chukula mo ka famalti ko chuwala nam ni ye ajatemina mko ya fote ye dokro ye do dogoni ye do fa ye do di ye do fa ye do che benge ye do brin ye do che donc lu bébé eklene yew ka ye chugula la akbar wendi odo domu ye fa amene ngono korobi ye do ya amene ngono e masay munu yi ulu bi laje de ya amene ko sikatola beni ka ye chugudo ni kobisina bay ka fako beba famu ka famu chugula beba laje ka laje chugula ore kama kuma do wajibite beka be fenglema tubarikal bamanan ko sanu bi yira dumba kadada nta do basko mufu wo fika fodro mo mi ko na fondo mo mi ko am sa fo churu ka valeur do akanga yiro tigidela ko ka dia dumba kama akbar ça de mi ma don ye fe mi ka fen sugu yere don kanga yiro dila aywa ya fam ebe bara ame bara minata arajo barado nam ni do ino wafo ko nyina mate anafa fo ko motigi yawa ay ni do ngi wafo politique ti ko nyina may c'est politique na fa fo ko motigi yawa so politique fere de mi misika gela do nyina wala ka ko do sigisinga ko kundanya tanyi meme se ke ni politique te ni fere te sikatola yala ni ya foti yechu no mo mala ko ko ina mate afoko mo tigi yawa o de kama afoko sanu be ira do mala blay do fana ko ni sanu ya don wati teme ko ziran kafsanai o china blay fembe na ke wati do ni ko ya ke wati teme kuma do akebele ka usakeli kabako ni ko ya ke wati teme akebele ka usakeli nafatola ay nafofu to la abke boko fuye bana e ganga bana mena wati ni ma mena wati la fo bana sele nima ande jef worbe de wusi wo furaga bi ay do furaga amak furaga fo ake wati la wende ni ma wari mumbo batuma na tigi bana no na sala de no wari bo kabako ke kumola wa ay ke kundola ore ka fo ko ni sanu adon kuma je ziraka usanai ya fam peut-être yani ga bana damne wati mo mi ni sete mo mi sa no nana ni furajala munu ka furamu karika tobi ka dibana watoma na fam yola ka teme emini ka miliyaro siro ni banu ka wardo ala sikatola wende okani okana kuma mi fo chori la afamuna bismillah ayo ablay nam biye ndene nam kalo kle bisabadu janvier kalo samba fla ne mogani fla fasiri bawo sebeni ke fasiri gafo kono amna la je ferete folo kuma ba kasiko nyefo mo ye famani kasika sura ko do la blay tubarakallah amba damni ne le républicain mune ba kono ala sementia ka foko maliko kan ko ministre Ablaye Diop ko ako jentoma ka bulu fala mi yasine du lakanan ko ma ulu ka la sigba keneka Ablaye ko gelam me ministre ma ko la maliko no o de ka foko ministre ma kan ga baraka ni fere mini yamara mi ko oni ambe la halami kono ya ko kelunte ko kanga benyo ma do benete nyoma gwanyo kulwal ni yorde nyema ko ale ya nyini ka foko abina barake wasa kaseka tondo mbala jele faranywa kan wati na tawla kulumi kanga shera sumba ko lastigi singa ka laban no ye commission de finalisation du projet de la nouvelle constitution able ko ma belo vlane fla ko to dona ngodo mali la ntado njori ko mali tseke jonu lute ko mu fu de famu
Oh, parce que vous ballons les doigts. Ah, oula, au que les Maliens. Aïe, me faire affoler. À te c'est qui co, parce qu'il y en a marre de tout. Aïe, ou bien dit. Au Fanabala. Oh, notez. Devenez ego. Ah, un gars, on va gente jo makelinga mate. Billahi. Oh. L'indicateur du renouveau. Ala sementia ka foko meme talike mo mo be nomine ka so ku dangar ke furu wana fulula ka damna samba flantan shin ka se bima able ko abse ma keme sawa anima bishi kinjatima o meme talike batulu nyang ko ali funangene do furake Maroc ko kurba de kuma funangene disila akuma ka ma do ngalamalanga ku tarana Maroc ka furake ni nana funangeni nana Seydou Traoré o ka ko ale reba fa ke baturu nyang ngonay bana pew wa ka barake o ci beni gasgaro jemo o ko fesa anga Mali ko kanko ministry ko ale konia cementia ka foko nga foko Mali de munu sigendo jamana kofe olu to wala ministry ani fota se ko kanko ministry soma able ko barakero la ko barabla kuntala jando bina damne ka damne marsikalo klim wani fla o tageda fla inkono way fona ka foko wasa yerde tondo ga sika be nyugo ma ko kulu do sigira singa kulu mi barere damne ka ban ka ko nyugo sa wati ton nyamgo nyugo nche kiri ko fer ko ama fo ngo ko ma ka chugo ala wasi ga foyo siga foyo damne damne bang malende solidarité la oku samba flani mo ni sabayi ko jiyaw be ka foko ubina ko kura do sigi singable bang malende solidarité BMS tubarikalla madame Temes elle m'a tellement bafo aboyoro la abeya l'alternance ale ko di ale asementia ka foko yerni nyama ka sangura fulu ko mo konnana gonyo ku waliko aye tiemunu ba fe ka fo saliku sanowe ka yulufo ko fe iba ka fo ko franci mangu ali farafnat le fe jamono kono ko bala ko langata ko burukina sinda Mali sinola Allah akbar ko nafulu ko geleya ko koni bala ka chimanje fon soro no watila ko yala ko a nyongrito dunwa l'essor faso ka fasri ale kodi ko jentoma nyema ye danteli minge ka nyesi malima o kanko ministry ye aka yeta mi okula jabe min ba fe ka fo kai o fana fo ko fe kulumi sigira wasa ka se ka shara sumba ku to labano commission de finalisation yi ko o chedo mbala jere dona ka ba o mi ra fana mtalike faso henyeda kura le no ye refondation yi ko ba kulumi balaka ko jatemine no ye conseil d'orientation et ko yaka la jere foloke chan 2022 malaka ta Algérie non able ko ndura ci labanye blandura ci no dim funalwi ko lu baro bina damne tubarikalla nejme la plume libre ça écrit facilement aywa non ko jamana nyama ni rede bala ni rede kalu folo no ko jamana nyama kalata natan nuna adima PSG konini ajew ko balaka franyanga waso kasika ko sansoro kalata natan nuna dakalula ko cadre d'échange fona no ye politique tonga franyanga kuluyi munungu chonje fanga ka temeka nye nam ko ulu fona ni adima benendu folena akonu stratégie kan ko jentoma ye nyamgo ye danteli mi ke ka nyeshi malima ko akoni kara sosoli ani ko la kleni mi na fana mi talike la ko kramgo minu bi kan yere kala su kuna luka musaka minu kan ga sarawe jamana fe ko tala amasara folo ko bina barabla kun tala jandamne ka damne kalo kli folo na ta ina février ko de kalo kli folo la ko fe sa ko sa ora ndima duma o sa wali o ko fe sa gafe mi ngafo to sebe mi menyesi carte d'identité biométrique carte d'identité kromo gangabo awo ko jamana nyemo ya kuma foka bina damne ko to sebe munu benyesi nina kuna funu laji alima
olu baaraw daminɛna ka ban an ka commissaire ni gendarmerie bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Ablaye ani consulat ni ambassade kɔnɔ kalanden kun sɔrɔ no ka baara kɛ fo ka bɔ yɔrɔ la ka teliya parce que waati ka kuru ko a bɛ sen na fɔ mars kalo tile 31 ko baara kun daminɛna fasiriba ko ten ko an kan ka kala taa n'a ye mars an fɔ ko teliya de ayi ko ne y'a faamu kunnafoni minnu n'i kan k'olu fɛnkɛ sɛmɛntiya ne y'o faamu ko kunnafoni bɛ sɛmɛntiya de bɛ kɛ fo mars tile 31 ayi a bɛ to sen na fɔ a bɛ to o de y'a fɔ fo mars tile 31 mais ne wulila sisan olu ko kalata kan ka kɛ mars ni o carte kelen ye ne y'a faamu ko olu k'u teliya y'a faamu o tiɲɛ parce que ni an kan ka kalata kɛ n'o carte d'identité kɔni mars la fo mars tile 31 o bɛ sen na dɔ tɛ kalata n b'a fɛ k'o de fɔ n'i ma wuli joona ka Ablaye i bɛ malien dɔ sa dɔ tɛ wuli joona n'o tɛ n'e wulila sisan ka t'i ta kɛ a fɔ i tɛna kala ta n'i ta ye bɛɛ tɛ se k'i ta kɛ ɲɔgɔn fɛ o nka n'an wulila waati ka jan février kalo tɛna daminɛ sini yan siga t'o la ou bien sini kɛnɛ de l'indépendant ko di ayiwa indépendant kumana a y'a sɛmɛntiya ko fasodenw tɔgɔla tɔn dɔw minnu bɛ wele ko consortium d'organisation de la société civile o k'olu ye jateminɛw kɛ kalata nata ninnu ko ka ɲɛsin olu ma gɛlɛya minnu ni farati minnu fana b'a la k'u nɛn don olu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya ye tiɲɛ mɛ farati o man ɲi dɛ ko farati o fana b'a la les risques n y'a n ko gɛlɛya ye tiɲɛ mɛ farati kɔni man ɲi o ye tiɲɛ o kɔfɛ sa ko cour d'assises olu ka kiiri kun cɛra o ko maa 40 bɛ yen nɔ a fɔra ko olu kɔni kan ka faga de Ablaye ka jɔ k'u faga awɔ min bɛ o kɛra condamné à mort peine de mort min bɛ tali kɛ maa 183 o k'olu de ka kiiri kɛra nka maa 40 a jirala k'a fɔ ko olu de ni fagali ka kan min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ commission min kan ka sariya sunba ko tɔw laban o la ko a kɛra maa 69 ye k'a sɔrɔ sariya min taara n'o décret o kun ye maa 51 de ko fɔ ko min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ sema mɔgɔ y'a ɲini k'olu ka mɔgɔ dɔ ka don tɔn in kɔnɔ ko kodɛmu y'a jira k'a fɔ ko ale da t'a la Cheikh Dakoto ko buru fiyɛ la les échos wele docteur Cheikh Tidiane Traoré ni ale ye kɛnɛya ko ni BCA ɲɛmɔgɔ ye a sɛmɛntiya k'a fɔ k'u sera ka mɔgɔ minnu bolo ci coronavirus ko hukumu kɔnɔna na Mali kɔnɔ kɛmɛ jatila k'a bɛ se maa 20 ma maa 20 dɔrɔn kɛmɛ la fo k'u sɛnteliya ayiwa o kɔfɛ sa min bɛ tali kɛ maa dɔ bɛ yen nɔ ko a ɲini a jalakilen don a ka cakɛda la n'o ye Somilo sanubɔyɔrɔ ye muso dɔ don k'a sababu kɛ ko a ma sɔn jɛɲɔgɔnya ma ni ɲɛmɔgɔ dɔ ni ɲɔgɔn cɛ cɛnimusoya sira kan o ko o gɛlɛya tali don ka ɲɛsin a ma wulida fɔ mɔgɔw y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko maa kofɔlen n'o ye Kadijatu Njayi ye k'olu b'a senkɔrɔma don a ka nin kɛlɛ in na non bɛɛ kan ka dɛmɛ yɔrɔ ne fɛ jagoya tɛ dɛ jagoya tɛ dɛ le Malien fasoden Nala sɛmɛntiya k'a fɔ ko Sherifu Mohamed Ould Cheikhne a mawla o ye Ɲɔrɔ Sherifu ye Ɲɔrɔ Sherifu kɛ bu ye o ko ale kɔni ye a dunan tɔgɔ fɔ a dunan tɔgɔ i y'a daminɛ n'a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ mais i y'a dunan tɔgɔ de fɔ Buya n'i ko Buya bɛɛ b'a dɔn mais i ye tɔgɔ mun fɔ nka Cheikh Ould Cheikhne a mawla o de y'a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ a tɔgɔ yɛrɛ caman de t'o dɔn voilà ne yɛrɛ fɔ n ko i ko Buya n ko i y'a dugulen tɔgɔ fɔ o dugulen tɔgɔ ye k'a y'a ka jɔnjɔw sɔrɔ min b'a jira k'a fɔ ko dɔnni jigiɲɛba don jamana in kɔnɔ fanga ɲɛmaa ye o ko sigi sen kan min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Bamanci 65 jate k'olu ni kɛnɛ karabara Mali finitigiw fɛ 42 wele minɛna ka kɛ kasoladenw ye 22 u ka dagayɔrɔw 22 Ablaye ko olu tiɲɛna an ka lakana sabatibaw fɛ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ ko Mali a ka dalilu jira diɲɛ tɔnba ɲɛmɔgɔ la ka jira k'a f'u ye kuma minnu bɛɛ fɔ Mali kan ko minnu tɛ tiɲɛw ye a bɛɛ tɛ tiɲɛ ko an ye dalilu jira k'a fɔ ko olu tɛ tiɲɛw ye tubarikala la sentinelle ala y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko maa min tun bɛ faliba la Fana fo a ye maa 10 faga ko maa 1 fana a y'o faga Bamakɔ maa 11 maa 11 la hawla wala tɛgɛ dara maa ko fɔlen kan k'a kun b'a yɛrɛ kɛ fatɔ de ye ani Asimi kanubaba ye kabako kabako da ye nin o y'a dan ye ko Fana ka don dɛ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ cakɛda dɔ min bɛ wele ko énergie rurale durable
ko ale ka baara kan ka jɔ o jɔli hokumu kɔnɔna na ko min kan ka kɛ sisan ko de tora sariya ko ministre bolo n'o ye Mamadou Kassoge ye an b'a kuncɛ la lumière o tɛ yan la lumière do ko Burama lycée tɔgɔ dali min kɛra Château la ko kɔni kɛra politique ko de ye an bila an dan min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Mamadou Fadiga ni ale tun ye Sita Kili maire ka danga sabanan ye ko a fatura kaso la a balimamuso Makuta ko ale ye jalaki bi adama tɔn de kan a bila an dan min tali kɛ dɛmɛ min lase kunnafonidilaw ma san n'o ye la presse ye k'a ko ɲɛnabɔli kuma cayalen don min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ vérificateur général ka sɛgɛsɛgɛliw ko caman b'a la ka o laɲini abila ye sɔgɔmada kunnafoni tɛ ni kumama dɔw ye nin ye an b'o minɛ Sanu Dingé fo sisan le 30 janvier 1997 Alpha Omar Konare a ye Sanu Dingé dɔ dayɛlɛ a bɛ ka a denkundi kɛ ko SEMOS Société d'exploitation d'une mine d'or de Sadiola c'est une mine aurifère 6 tonnes d'or par an 6 tonnes d'or par an o de bɔ a la o nafolo la mɔgɔ saba t'a dɔn Am Gold 41%, Anglo Gold Ashanti 41%, État malien 18%. A bɛ kɛ an yɛrɛ dugukolo kan an yɛrɛ ka sanu mais mɔgɔ mun min na olu ta ka ca n'anw ta ye maintenant min ko Mali yɛrɛ sigilen don ko Sanu Dingé de kan an bɛ waati min na Sanu Dingé min bɛ Mali la mun donnen don sanu bɛ bɔ a la a temps de bɛ Yatela SA, Morila SA, Kalana qu'on appelle Somika SA, Lulu qu'on appelle Sonico SA, Siama qu'on appelle Siama SA, Komana qu'on appelle Golden, Kodjana qu'on appelle Wasolor, Sadiolo, Gungoto, Segela, Ani Semos. 250 tonnes d'or par an au Debo Angad Dugolo. Kemefla, tonne Kemefla ni biduru. Ouais, mon fora de. O de mon fora, mais même boyere en tout donne. Mon fora. Ou Sanu. Tonne Kemefla ani biduru au Debo Angad Dugolo du Koro sans ça. Vous collez ouais, mais à Wari à ma fait. Bella, on me segane jurutal. Mais ko wari be ko 20% de beli façon 80% bi segine be ta kuka. E non sa kema ko me mogane be mali. Mogane be mali. Awse ko fam jogoti. Bon, anga fanta ya do boroni de la. Anga un na fulo bina parce que olu bina usine joyan dron ka dinge sega dron ka na fulo bo. Olu be mogane dama bi segu butana e. Ka soro ne ko. Olu bina bon na fulo mi. Misali ni ye mini kelen jateminɛ a kan ka se sefebawari miliyari 300 jatema mun ye faso na Mali dɛsɛ ka sefebawari miliyari 300 san ko mini kelen da yɛlɛ ka mini kelen da yɛlɛ an dɛsɛra o la mun de b'an bali k'a kɛ question mo filɛ nin ye dɛ ala ka ɲuman d'a ma a ka gɛlɛn an bɛ dugawu de kɛ ala ka jamana in di maaw ma minnu bɛ hinɛ a la amin ya rabbi parce que ne fɛ gɛlɛya in y'o dɔrɔn de ayiwa awɔ kan bɛ dɔn wɛrɛ. Vous avez chèrement acquis votre véhicule dont l'âge est compris entre 5 et 15 ans. Vous souhaiterez obtenir une couverture adéquate. La solution est Nalias Autosécure. Une assurance tout risque sur mesure disponible sur le marché malien. Avec le contrat de Nalias Autosécure, vous bénéficiez des garanties suivantes. L'assurance routière ou responsabilité civile, défense, recours, incendie, vol, dommages au véhicule, remorquage du véhicule, bris de glace, individuel, personnes transportées. Le seul moyen de bénéficier d'une prise en charge des frais liés aux blessures ou au décès du conducteur